Aman lameba chena muso bela jelefu. Biye tarata ye janvier kalo tile woro samba fla ani muganu woro. Minye nege kanye tani segi miniti sabanyo anabale kan. Ka befo ka bewalo nyumando. Fala ye Bamako mami fana beyi. Mais le district là, le fana est chargé de gérer des affaires courantes de. Alors, délégation spéciale Maoluga wala masemewa. O sa ibaro Bamako konna ya. Bolma fɛn minnu bɛ boli n'u bɛ donu ta maaw ye sara la olu ka yamaruya sɛbɛnko o de bɔli baara bɛ sen na Bamakɔ kɔnɔna na o la sa chargé des affaires ko min ye maa minnu bɛ yen n'olu kan ka o yamaruyaw ta yaasa u ka se ka sɔrɔ ni dɔ ɲini kɛ n'u ka bolimafɛnw ye ko a ɲininen nɔfɛ kabini kununko nɛgɛ kanɲɛ 8 waati min ye takisitigiw ye takisi min b'a daminɛ n'o ye seri A ye ka taa se Z la k'a daminɛ AA la ka taa se AZ la olu tun ta ye ntɛnɛn tɛmɛnen ye bi tarata in o ye seri BA ye ka taa se CE ma ale ni kura minnu bɔlen don sini ni Ala sɔnna ma camion minnu bɛ donitaw kɛ ale ni donibata mobili minnu bɛ yen n'olu bɛ mɔgɔw ka chantier baaraw kɛ ani moto taxitigiw o y'olu ta ye alamisa fala ye o y'anw durunitigiw ta ye ale ni sotaramaw ani bisi minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na olu ka yamaruya sɛbɛn tali ye o ye jumadon sa komi ye fɛɛrɛ kura bɛna sigi ka ɲɛfɔli kɛ baara tɔ bɛna kɛ cogo min na a kɔni ɲininen don bɛɛ fɛ sa n'o ye bolimafɛntigiw ye u k'u jija nin ko in hukumu kɔnɔna na u ka se k'u ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen ta min ye sɛgɛsɛgɛliw ye sirabaw kan u bɛ daminɛ marisi kalo tile fila sanba fila ni mugan ni wɔɔrɔ ka taa jɔ min ye avril kalo la min ye bɛnniw ye olu ta fana bɛna sigi sen kan o la sa ko yaasa ka se ka sɛgɛsɛgɛliw ni ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan Bamakɔ mairie ɲɛmaa fana ko k'a b'a ɲini dugudenw fɛ sa u ka mairie di district u k'o kɛ u ta yɔrɔ ye nin waati in na u ka bolimafɛnw u ka yamaruya sɛbɛnw bɛ se ka t'olu ta cogo min na bɛɛ lajɛlen ka faamuya ɲuman sɔrɔ communiqué in na fala ye jamanakuntigi ka laseli sen fɛ sa bɛ sa mɛnna a y'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma kuma dayɛlɛ bɛna na kɛ ka ɲɛsin parti politigiw u kan ka sigi hukumu kura min kɔnɔna na ka se ka o bɛrɛ dɔn bɛrɛ la o la sa ɲɛbila sariya min kan ka sigi o sen kan ko yalama ko ɲininkali n'o sɛgɛsɛgɛliw bɛna na kɛ ka parti politigiw to wa sabula nin waati na parti politigiw olu bɛɛ lajɛlen cilen don k'u filenkolon ci k'u dakolon ci kibaruya min kɔni fɔra jamanakuntigi fɛ a diyara caman ye hali n'o y'a sɔrɔ nin waati na u yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko komi olu cilen don k'olu tɛ se ka kuma fala ye fɛn fila bɛ ka tu ɲɔgɔn na nin waati in na min ye cour constitutionnelle ale ka section de compte maaw olu ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min page bɛ taa 1000 na han 1000 page do dɛ fala ye nka sɛbɛn in kɔnɔna na parti politigiw ye baara mun kɛ wari mun dir'u ma ko u ma section de compte ma ɲangi ta ka se jamana yɛrɛ ma de ko jamana yɛrɛ ye wari mun di u ma fala ye ni a ma kɛ yamaruya kɔnɔna sariya kɔnɔna na a bɛ taa se sefa wari miliyari 10 ni kɔ ma dɛ ko jamana k'o sara dɛ parti politigiw fana ja k'a daminɛ san 2018 na ka na se san 2023 ma parti politique fɛn fɛn sigira sen kan o kɔnɔna fala a si ma taa kalata la donc an b'a lɔn ko parti 200 ni kɔ b'an bolo olu ko ko ka o latile comme parti yɛrɛ bɛɛ cira ka ban nka jamanakuntigi ka kuma in o y'a to sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ani ɲininikɛlaw olu ka kuma olu ko k'u bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ni lajɛ bɛna na kɛ yaasa ka partiw bila kulukura kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ parti politigiw kɔ cogo di u yɛrɛ tɔgɔla kuma bɛna na sigi u kɔ wa maaw y'a yira k'a fɔ fala ye o tɛ se ka kɛ sabula anw fɛ yan bɛɛ bɛ fɛn bɛɛ la koyi an b'a fɔ minnu ma ko min ye baɲumankɛtɔnw ye ka taa se fasodenw ka tɔnjɛkulu ma fala ye u bɛ nin fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ wa ɲinini ni baara kɛcogo ɲuman fana ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa ka se ka parti politigiw don kulu kelen kɔnɔna na k'o tɛ se ka kɛ u kɔ sabula u yɛrɛ fɛɛrɛ ka bon u dɔnko ka ca k'a ko mana daminɛ sa fala ye k'i bɛ parti politigiw ye nin ko camancɛ la koyi k'a kuma dayɛlɛli de ka gɛlɛn caman bɛ k'a fɔ bi ko u ka tɔn cilen u sera n'o section de compte de kana fɔ ko komi anw taar'e fɛ e ko k'e tɛ kuma e dun filɛ ka kuma nin ye o la o kɛlen k'a to maa caman kɛlen don k'i yɛrɛ minɛ nka maaw ye min lakɔlɔsi kuma ɲɔgɔnya min daminɛtɔ filɛ nin ye a ka ɲi jamana yɛrɛ ma kosɛbɛ sabula min ye politique ko kuma ye fala ye a bɛ jamana ŋunanfan jamana yɛrɛ kɔnɔna ni maaw bɛ yen n'u ka somi u kan ka maaw ɲini u ka kuma sabula n'i bɛ mara la fala ye
ebe komi mami no ballontan kene ka ebe ka jouer I kontina ni to jouer la ki yere yo aha ko hukumu kɔnɔna na bɛrɛbɛrɛli tɔn tɛ bɔ kuma bɛɛ ka ŋaniya juguya kuma fɔ koyi u bɛ bɔ ka kuma minnu fɔ a dɔw ka ɲi jamana yɛrɛ ma sabula jamana ɲɛmaaw tɛ fɛn bɛɛ mɛn o la sa ko n'u ka yɛlɛma baara kan ka boloda k'a ko ka lajɛ yaasa cogoya min na hali ni a tɛna kɛ i n'a fɔ a kɔrɔlen fɛɛrɛ ka sigi sen kan maaw ka wele u tɔgɔw n'u jamu na fala ye u kana k'u bolo don baara in na baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min ye sɛgɛsɛgɛlikɛla ni ɲininikɛlaw ye u ko nin bɛna n'a to min ye parti politiques ye u na dɔ bɔ u ka ɲugun n'u ka dɛnkɛrɛfɛ n'u ka kɛrɛfɛ kumaw la ka kuma ɲini ka kuma zen ko sabula kabini mɛ kalo tile 14 san 2025 fala ye n'a kalo 7 ye nin ye partiw cira k'o bɔ yen pewu u tɔgɔla sariya sɛbɛnw bila jira cira ka bɔ yen wa nɔgɔnin fɛ min ye cour suprême section de compte ale fana wulila ko wari min dir'u ma k'u k'o yɔrɔ fɔ ko y'a to partiw yɛrɛ teliya k'u ka daw tugu ka kilew fili joona ka taa n'u yɛrɛ ye ko caman kun senna ka suma u ko k'an gɛn ka tila ka n'an gani an ti sɔn dɛ an bɛɛ y'an ka daw tugu fala ye tewu hali bugusoni kun bɛ m'an bolo hali bulon kun bɛ m'an bolo parti tɔgɔ la u y'a bɛɛ datugu ka taa n'u yɛrɛ ye n da yen yɛrɛ ɲininka fisa ko la ko ye fala ye o la sa ko min ye premier ministre ye ale kɛlen don ka maa min bila mara kama bɔli ni parti politique ka ko sinsinni na ko nin ye baara wulilen ale bolo fɛɛrɛ ni dabali min b'a bolo n'a ye maaw fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ k'o kelen min ye ministre ye ministre délégué ye k'a n'a ka palan ta tuguni fala ye ka welewelemada bila maaw ma yaasa kuma bɛ se ka kɛ cogo min parti politique ka bɔ dɛnkɛrɛfɛ la sabula o b'a to u sen bɛ ye kuma na u da bɛ don kuma na wa min ye baara caman ye u na se k'o kɛ jamanadenw olu tɔgɔ la fala ye an bɛ taa cour d'appel kɔnɔna na kiiri tigɛ sigilen bɛ yen kiiri min bɛ tali kɛ pankuru ni maramafɛn minnu sanna Ibrahim Boubacar Keita ka waati la n'a fɔ ma ko paramofu fala ye sugubulon sigilen kɔfɛ ka sɔngɔw bɛɛ lajɛlen fɔ k'o ban tuma min k'a fɔ fɛn min ma sa ko komi an kun t'a dɔn ko bɛ bɔ a la a ye nin d'a ma an k'o fara ka nanzarakan na ko avena maa min tɔgɔ b'o la sa o ye Bugadali Ba ye ale yɛrɛ kɔni ntɛnɛn tɛmɛnen a nana koyi sabula pôle économique mɔgɔw ka sariya kolo min sigilen don nin ko in kunna fala ye u ye maa kofɔlen in wele a fana y'a ka dantigɛliw kɛ saluya minnu b'a bolo k'olu fɔ sɛbɛn minnu bɛ yen a n'ale ye baara kɛ cogo min na k'olu ɲɛfɔ nka min ye ko in ye fala ye a ma nɔgɔn dɛ sabula jalakili ni nɔminɛli sɛbɛn min bɛ yen u bɛ k'u ɲininka o de ko kan yaasa u ka se ka ɲɛfɔli kɛ n'Ala sɔnna a ma sini sɔgɔma an n'an da don nin ko la k'a badɛgɛ ɲɛfɔ maaw bɛ se k'a faamu cogo min biennale banna e nana ne nana nka halisa maa tɔ bɛ Tumbuktu ye han Général Gamu ale ye pankuru ta sɔgɔmada na k'i kunda Kidali ka fala ye min ye Bakun Kante ye a taara Gamu n'a ka maaw bilasira ko Ala ka se n'an ɲuman ye Kidali aw nana an fɛ yan aw kɔni Gamu yɛrɛ bɛ komi n'a fɔ ale ye kalo kelen de kɔ kabini kalo tile tan ale bɛ yen bi sɔgɔmada na sa Tumbuktu min ye sɔrɔdasiw ka pankuru ye o nana kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidali n'a ka turupuladenw u nana cogo min ka n'u ta o cogoya kelen na nka fala ye n bɛ min f'i ye Kidali taatɔ biennale la Kidali bɔra Kidali fo Burɛmu u y'o de kɛ dɛ k'a daminɛ Burɛmu na sa sɔrɔdasiw de y'u jasa ka na n'u ye Gawo kɔnɔna na nka Zen Tombouctou on son directement sabula sɔrɔdasiw ye wuli ka jɔ kɛ ka baaraw sigi sen kan maa tɔ minnu bɛ yen u bɛ se ka na cogo min na yaasa u ka se ka se nka El Hadji Gamu nin baara bɛɛ lajɛlen senfɛ fala ye a kun ye kangarimadakan kɛ k'a fɔ ekɔli karamɔgɔw ye maa minnu bɛ n'olu faso ka cakɛda la Kidali n'a marabolo n'a Tɛnkuntugu n'a Bolomadadugu tɔgɔ la k'u ka segin ka taa u sigiyɔrɔw la ko ye fala ye Gamu décembre kalo tile 31 a ko maa minnu bɛ yen n'olu ye faso ka cakɛlaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ marabolo hukumu kɔnɔna na minnu bɛ yen n'olu ye ekɔli karamɔgɔw ye k'a y'u ka sara dulon ko ten dɛ maa ninnu ka sara dulonni k'o daminɛna janvier kalo tile fɔlɔ san 2026 ko sabula u tɛ ka na kɛnɛ kan u ye sɛbɛn fana kɛ décision min talen filɛ nin gouverneur fɛ nin ye fala ye n'o ye décision 169 ye Kidali gouverneur ale tɔgɔ la décembre kalo tile 31 ka maaw tɔgɔ k'a la maa minnu bɛ yen n'olu ka sara dulonnen don wa k'a y'a ɲini fana min ye u ka budget n'o ye Kidali budget régional directeur ye contrôleur financier ani trésor ni PR olu minnu bɛ nin ko in kunna n'olu bɛ musaka di maaw ma fala ye k'u ka ninnu ka musaka jɔ fɔlɔ
ni min ma segin ka na a bɛna na waati kura fɔ yaasa u ka segin ka na ni min ma na dɔrɔn i bɔlen baara la maa wɛrɛ bɛ ɲini ka bila i nɔ na ko sabula ko caman bɛ yen u t'a fɛ ka segin ka taa Kidali an yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ ma nommé nin ko in na de ale ko k'ale bɛ Kayi de fɛ sisan walayi k'ale bɛ Kayi de fɛ ale bɛ taa Kayi cogo di sisan sa Gamu a ko k'a bɛ faamuya ko ɲini Kidali a marabolo maa maa bɛ yen k'i sugandilen don ka jɔyɔrɔ d'i ma yen i ka segin ka na n'i seginna ka na sara ma tigɛ fɔlɔ dɛ a dulonnen de don suspend m'a fɔ ko supprimer fɔlɔ ou bien radier yan'a ka so ma Falaye an ka segin an ka taa Kidali an ka taa an jɔyɔrɔ ta an k'an ka baara kɛ o hukumu kelen fana kɔnɔna na min ye Menakakaw fana ka gouverneur ye ale fana ye bataki bɔ k'a jira sa k'a fɔ ko min ye janvier kalo tile 5 o tun tɛ kununko ye maa minnu bɛ yen n'o ye l'école karamɔgɔw ye ko n'u ma segin ka na u jɔyɔrɔ la Falaye k'ale fana bɛna na bere ci u kun dɛ ne ko u tɛ ninnu yɛrɛ ka dugulamaw ta ye yan o ma ɲi ne yanfa maa caman tɛ fɛ ka taa bon est ce que maa caman fana bɛ yen o fana ko b'a la o nka a ka sɛgɛsɛgɛ donc nin ye Kidali ale ni min ye a tɔgɔ ye di Menaka o gouverneur olu ka laseli ye Falaye an bɛ to kɔrɔn fɛ hali bi jɛkulu min bɛ yen n'a fɔ ma ko Alliance des Berabis du Mali olu y'u ka san yɛlɛma ɲɛnajɛ belebeleba kɛ min ye u ka jɛkulu tɔgɔla ɲɔgɔn ye belebeleba kɛ monument Flamme de la Paix la Abarajukaw fɛ Tumutu min ye u ka tɔn mɔgɔw Falaye maa minnu b'a kɔnɔ arabu fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fan 14 an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Tumutu Flamme de la Paix la ko denfaya tun bɛ maa min bolo o ye Ismaël Wage ye olu ye tile 2 baara kɛ an fɛ Falaye k'a ko kari ka don a kuru la sa maa minnu nana ka bɔ diɲɛ fan 14 ani n'u bɛ fɛ ka baara kɛ bi arabu bɛ yen ka wuli ka jɔ kɛ ka don Mali faso ko baara la Falaye u bɛɛ nana Ismaël Wage k'u ma faso ka damakakan bɛɛ ye bi u nana u bisimila u n'an bɛ u jɔyɔrɔ ye min ye u ka se ka o baara kɛ min ye Berabisiw yɛrɛ ka bureau ba ye Falaye a ko k'a bɛ taa ni bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin général Asimi ma sabula baara min bɛ ka kɛ bi olu bɛ marabolo minnu kɔnɔ na basigi bɛ ka na fɛɛrɛ ni dabali min bɛ yen n'u bɛna n'o sigi sen kan ka se ka dugudenw lasigi yaasa marabolow kɔnɔna na baara bɛ se ka kɛ cogo min na u bɛna n'o fana kɛ Tamuzoku ɲɛmaaba n'o ye Alhamdu Agi Iliyani ye ale fana tun bɛ kɛnɛ in kan ye a ye foli ta numukɛ ninnu ye Falaye k'a yirula k'a fɔ Mali ye kelen ye Mali tɛ tila wa min ye Mali jamana ye a ka se ye fɛn o fɛn ye a b'a ka jamanaden bɛɛ lajɛlen minɛ ten Asimi ye kuntilennaba 3 min fɔ Falaye u seginna o kan u ye u ka musow ko dɔ kɛra ten a ka fɔ cɛw ɲɛna maa minnu bɛ Falaye bi ni marifaw b'u bolo u k'olu bila gouvernement fana ka fɛɛrɛ tigɛ sa baarakɛbaliya in o bɛ se ka ban cogo min wulikajɔ ni cɛsiri ka kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na sa k'i jeniyɔrɔ fi fasoba jamanaba in kɔnɔna na Berabisiw u y'o laɲini kɛ u ka lajɛ senfɛ Falaye wa min y'u ka musow n'u ka cɛw n'u ka denmisɛnninw n'u ka kabilatigiw ye an bɛɛ lajɛlen de tun bɛ Tumutu nin waleya in ale hukumu kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛna Bamako an bɛ taa Kiri minisiriso kɔnɔna na Falaye san 2025 ale y'i kɔ don an na bi min ye minisiri Mamudu Kasoge ye a ye san 2026 o kan ka taa kuntilenna min fɛ a y'o ɲɛfɔ a ka minisiriso baarakɛla maaw ye min ye saamɛ foli sankura baaraw bɛna kɛ cogo di u kan ka wuli ka jɔ minnu kɛ san tɛmɛnen baara min kɛra o kɔnɔna na ani kuntilennaba min b'u la Mamudu Kasoge ale y'o ɲɛfɔ o kɔfɛ sa min ye tiɲɛtigi tɔma ye Bubakari Sidiki Jarakɛni n'o y'a ka secrétaire général ye Falaye o fana ye kuma ta minisiri a ye wulikajɔ minnu kɛ sariya ko ta nakun na dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli fɛɛrɛ minnu sigira sen kan majisira minnu taara ɲinan salongo kɔnɔna n'o ye majisira maa 140 ye fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan sariya ka se ka damakɛɲɛ bɛɛ lajɛlen ye sariya ale yɛrɛ kɔnɔna na Falaye ni kan ka wari bɔ ka musakaw nɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'a dɔn jo sariya lafasabaw fasodenw olu lakanabaw n'u faso yɛrɛ baarakɛbaw k'u bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'u fo min ye avocaw ka tɔn ɲɛmaa ye Falaye ale tun bɛ yen maa bɛ yen k'o bɛ kiiri bunakun kan an ka jamana kɔnɔ k'a daminɛ kiiritigɛla la ka taa se an b'a fɔ o ma ko OPJ n'o ye office de police judiciaire ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw Falaye n'olu bɛ brigadiw kɔnɔna na olu ka ɲɛmaaw sariya yɛrɛ sigilen don sen minnu kan an ka jamana kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen ni minisiriso baarakɛlaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ batonnier kura
n'o ye Sulemani Sumuntera ye ale yirala bɛɛ lajɛlen na kɛnɛ kan ye nka jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye Ciwara ye k'o dira Kulubalilakaw ma ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri an'u ka sɔ tobi ko ɲuman ka di maaw ma kɛnɛ wasara Ala ka sa wɛrɛ yira an na n'an bɔra ye Fala ye an bɛ taa kɔkan kibaruyaw la CEDEAO ale ye bataki bɔ bi ka ɲɛsin waleya min bɛ Venezuelakaw fɛ yen farafinna an fanfɛ bolo jamana minnu faralen don ɲɔgɔn kan n'a fɔ a ma ko CEDEAO ko nin ye ale kumakan ye ko wa k'a b'a dɔn bi k'a fɔ ko diɲɛ kɔnɔna na ko sariya minnu sigilen don n'o ye jo sariyaw ye olu la batoli kɔnɔna na bamancɛwale ɲɔgɔnwale kɛlɛli kɔnɔna na ani dɔrɔgu kɛlɛli kɔnɔna na ko min ye CEDEAO ye k'a bɛ bɛɛ lajɛlen hakili lajigi k'a fɔ ko diɲɛ seleke naani sigilen don sariya minnu kan n'o ye maa kana taa bin maa kan maa kana maa ka yɛrɛma hɔrɔnya tɔɲɔgɔn ko hukumu kɔnɔna na sa ko olu yɛrɛ sinsinnen don o de kan ka kɛ ni farafinna keleya tɔnba ale ni diɲɛ seleke naani tɔnba ka laɲiniw ye o la sa ko CEDEAO ko a kɔni b'i yɛrɛ dɔn kosɛbɛ min ye Union africaine n'o ye farafinna ka keleya tɔnba o ye communiqué min kɛ janvier kalo tile 3 san 2026 ka kɛ ni waleya min kɛra Venezuelakaw fɛ yen k'u b'u yɛrɛ y'o kɔnɔ CEDEAO y'a yira sa ko a ka dɛmɛ a ka miiriya ɲuman o bɛ ka taa Venezuela a jamanadenw ye min ye Venezuela ye waleya min kɛra ale la k'u b'a ɲini diɲɛmaa fɛ u ka sariya la bato jamanaw ka yɛrɛma hɔrɔnya n'u ka dugukolo k'olu bɛɛ lajɛlen bato min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Venezuela taw k'o fana bato CEDEAO ko fana k'a ka dɛmɛ bɛ Venezuela jamanadenw ye fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sigi sen kan u ka jamana ɲuman sigi k'u k'o baara fana sigi sen kan CEDEAO ɲɛmaw ni y'olu ka bataki ye Fala ye Nizɛrikaw fɛ yen Niger y'a yira sa ko min ye Benin ka lasigiden min b'a fɛ yen n'o y'an ka u ka premier conseil ye Seydou Umaru ko ale ka taa ka bɔ Niger jamana kɔnɔna na kabini fangadaraki kɔni kɛra Nizɛrikaw fɛ yen n'Abdramane Tchani ye fanga ta Benin ni Niger olu tɛ ka se ka u ka sɛw mɔ daga kelen kɔnɔna na La Guinée Conakry jamanakuntigi n'o o ye général d'armée Mamadi Doumbouya ye Fala ye ɲɛmaaya taara ka da ale ma kalata senfɛ n'o sigira sen kan décembre kalo tile 28 san 2025 kari tɛmɛnen Mamadi Doumbouya n'o kɛra janvier kalo tile 4 ma a ye welewelemada Guinékaw bɛɛ lajɛlen k'u ka sɔn ka bɛn u ka fara ɲɔgɔn kan u ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ a ko ale ma se maa wɛrɛ ma se La Guinée de sera La Guinée min man ka fara min man ka to ɲɔgɔn fɛ n diɲɔ k'a ka na an ye jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa La Guinée a ka se a ye se ŋunanfan Fala ye n'an bɔra yen an bɛ taa République démocratique du Congo ye ko bingali musow ka k'a ɲɔ ɲɛlen don ye kosɛbɛ diɲɛ seleke naani tɔn kɔni y'a yira sa ko san 2025 kɔnɔna na UNICEF ye maa 35 ɲɔgɔnna ko bin kɛra o de kan min ye denmisɛnninlakaw ye k'olu ka ca la kosɛbɛ Kongokaw olu fɛ yen o la sa ko ka fɛɛrɛ ni dabali ɲini waleya bɛ se ka ban cogo min na Kongokaw fɛ yen Guinée équatoriale ale y'a ka faaba falenko ye Ciudad de la Paz ale kɛra faaba kura ye maa 200,000 o de kan ka taa ye jamanakuntigi ye sɛbɛn ta sa n'o ye Théodore Obiangema ale yɛrɛ min bɛ fanga la nin y'a san 47 ye Fala ye k'u ka faaba kɔrɔ n'o ye Malabo ye k'u ka bɔ yen pewu a ɲininen n'o fanga bolofaraw bɛɛ lajɛlen fɛ san 1 b'u bolo k'u ka minɛnw yɛlɛma dugu kura in n'o o ye De La Paz ye Fala ye ko ale ka fisa a ka sɔrɔ u ka pétrole bɔyɔrɔw la wa yiriwali kuntalajanw olu bɛ se ka k'ale yɔrɔ la Uganda mankan wulilen don sabula kalata bɛ nin janvier kalo in tile 15 n'o ye jamanakuntigi kalata ye maa 2 min bɛ ɲɔgɔn na maa dogolenw tɛ Yoweri Museveni cɛkɔrɔba san 81 ani fanga ngwaradaba Bobi Wine k'olu de bɛ ɲɔgɔn na kabini san 2021 ninnu kɔni karilen don ɲɔgɔn na fangako la Fala ye waati bɛɛ cɛkɔrɔba de bɛ se sɔrɔ Bobi Wine ale kan Faransikaw y'a yira sa ko nɛnɛ barika bonyana kunungo Lazara tile waati min ye u ka mobiliw n'u ka moto minnu bɛ n'u bɛ maaw ta Fala ye k'a si ma se ka bɔ a nɔ na ko glace kuru de bɛ ka jigin a bɛ ka jigin ten Paris yɛrɛ kɔnɔna na ka baaraw bɛɛ lajɛlen jɔ min ye Alimaɲikaw fɛ ye nin y'a tile 5 ye olu ka faaba n'o ye Berlin ye kuran kɔni tigɛlen n'o ye wa kurantigɛ in fana u y'a yira k'a gɛlɛya juguyara kosɛbɛ sabula k'a tɛna se ka ɲɛnabɔ fo alamisa nata u na tile 10 kɛ min ye Alimaɲi ye ne ale yɛrɛ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Union européenne kɔnɔna na kosɛbɛ ko kuranko k'o gɛlɛyara Kɔlɔmbikaw fɛ Kɔlɔmbi jamanakuntigi n'o ye Gustavo Petro ye ale min yɛrɛ ye kɛlɛkɛla kɔrɔ ye Fala ye a ko ale tɛna jɛn n'a ye tuguni ni min kɛra Maduro la o ɲɔgɔnna ka kɛ marifa ale n'a ta ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin Trump ka bagabagali kow ma a bɛ ka mun kɛ bi ka ɲɛsin Amérique latine jamanaw ma k'olu kɔni labɛnnen don min kɛra Venezuela la ko ɲɔgɔnna tɛna olu sɔrɔ Venezuela yɛrɛ jamanakuntigi kunungo kari ntɛnɛn u taara n'ale ye Brooklynkaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya tribunal de la New Yorkkaw fɛ Fala ye ka taa jɔ nɛgɛ la k'a ɲininka kaki
kabini amina ka bɔ Caracaskaw fɛ n'o ye Venezuela faaba ye a n'a furumuso ka n'u ɲininka o dalakaw na a ko ale ti ko kalama nin ko in na wa sariya so min filɛ na a t'o lakodɔn u ko ko n'Ala sɔnna ma sa a ka kiiri o ye marisi kalo nata tile 17 ye min ye nominali sɛbɛn ye page 25 u y'o kalan nominali sugu bɛɛ lajɛlen ma la nka ala kumabaw o ye drogue feere drogue tali ka don États-Unis kɔnɔ ani ka jɛ ka kojugu k'olu kɛ fala ye kunungo min ye Egypte ye ale y'a ka billet sɔrɔ ka taa quart de finale la Egypte kɔfɛ min ye Nigeria ye ale fana y'a ka billet sɔrɔ Egypte kɔni ale ye Benin bati 3-1 min ta bɛ bɔ tuma min 1-1 min ye 8e de finale filanan min tun bɛ kunungo o kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nigeria ale ni Mozambique ni ɲɔgɔn cɛ Nigeria m'a bila dagirinda la 4-0 ni ala sɔnna a ma Côte d'Ivoire Burkina ani ndolati minnu bɛ sen na sini sɔgɔma o b'a sɔrɔ an y'u bɛɛ jaabi sɔrɔ min ye quart de finale o programme bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ nka an ye jeu min fana kɛ n'o ye jeu concours an n'o fana jaabi di Marokokaw fɛ yen fala ye ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ baara minnu bɛ yen u bɛ ka kɛ lakana kɔnɔna na Américains ka FBI maaw ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka taa min ye Coupe d'Afrique ye a labɛnw bɛ cogo di a n'a lakanako bɛ cogo di ka t'u ɲɛ d'a kan k'a baara kɛcogo ale lajɛ Tinisikaw ka ndolati jɛkulu ni Mali jouera n'a tora Mali ta la 1-1 kɔfɛ ngɔ in na fala ye an ye 3 don u ye 2 don ko entraîneur ye a n'a nɔfɛmaw k'u y'u gɛn ka bɔ yen min ye baara in ye sa fédération min bɛ Tunisie farikolo ɲɛnajɛ balontan kunna fala ye olu de y'a jira u ka bugunatigɛ sɛbɛnw na ale n'u ka bɔlɔlɔ siraw fɛ Facebook an'u ka compte Twitter ko min ye entraîneur n'a ka encadrement technique bɛɛ lajɛlen k'u y'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn k'u ye baara min kɛ ko a ka d'aw ma Coupe du Monde taga k'u sen tɛna y'o la k'i fo k'i waleɲuman dɔn minnu kun tulo b'an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna ma sini sɔgɔma an na ɲɔgɔn sɔrɔ Famara Berete a fari man d'a la an bɛ dugawu kɛ ala ka nɔgɔya k'a ye ala k'a kɛ farijagabɔ ye ala k'a segin a yɛrɛ ma a k'an bɛn sini ni ala sɔnna a ma. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la